Si pour moi. J'ai mon famille Malika Machiko na che. I che coupe d'Afrique la mana bora to do la che ku Guinée ro me Guinée Equatoriale wa ro Guinée u ya la ko che. Malikura. Coupe d'Afrique kani ke. Malta kani fe boy. Kuchume Malta kani fe ay Malipur ke Malika qualifié kata kan na kera dalli dari. U dalle ko kata. Har ni Malia coupe d'Afrique inta. Ubadi ma already ma utafe. Ma kamal dali. Aw Mali be coupe munum fe. Coupe de monde. Coupe de Oura. Championnat ani ligi Mali bolle takacha ko ay maya. Mali sente ligi la sa cha ambo ya kuma konna na sa Mali sente ligi la. Ligi bisaba de be Mali kono. Ko joli ligi ta bisaba. Ot mo be real nya, we real le be benye. Real kon. Ot mane real ka finalu lo eto eta iri. Terge si pour moi la main. E ka baro ne ka bora. Ani real ka machiro. Ambe makelendro ni janga putola real joueur muga ani wora bebido. Changement ni baun. Malika gardien drone ni bijo. Me utsikado. Balo bantola nu masekado gardien me ballon ta teke makata kata blogo joko no Malika. La mensa ijo eki ne la mensa dugu be yi fe baro bla galon tigo ni fe kama ne kire ndoro ni bi baro ki fe ake ala kama ke chefo ne fana dondoro na dum na bi bla re na dum fana nyan nya fala ta dugu ngono na aw atite men ita ka danga kuma na ne taka da fuila ina la che Mali ni ligi ni ko fe ambe coupe d'Afrique ko law desele mo gote bi joko coupe de monde ni ligi odma Mali amunga coupe d'Afrique ro e moyere ay ne ma awu am Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. En ta fait ça, il te fait un peu gauche. Donc, à te coupe d'Afrique, on t'a fait. Al Nadirama. Wajja ka se final ko nanga ya nyena dora bana. Finalia. Ah, bandale, suna antitare. Hein?